cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw faso an bɛɛ lajɛlen faso Maliba ani Faransi cɛ gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ wa diɲɛ don o don a kɛra i n'a fɔ dɔ bɛ fara fɔɲɔgɔn in de kan a kɛra Faransi marabaw ye o a kɛra an ka jamana marabaw ye o ka sabu kɛ Faransi ye koloko juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ hali n'o kuma ti bɛn Faransi kanubaw ma Mali kɔnɔ kɛ nka aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a dɔn k'a fɔ Faransi bɛ bɔ yan don min u sera ka fɛn o fɛn donni ka taa n'a ye u y'a bɛɛ donni ka taa n'a ye ne yɛrɛ Jose kɔni a siga tɛnɛ na k'a fɔ n'i y'a ye Faransi ma bɔda di Mali ma ka Mali tɛngun kwaji da la a ŋaniya tɛ foyi ye an ka ninnu to sansara kɔnɔ CEDEAO u ni anw bɛ tɔn kelen na u ka bɛɛ tiɲɛ ma hali ni tɔn sariya dɔ de y'a jira k'a fɔ ɲangi ka ta ka tɔnden sɛgɛrɛ sabu jɔn k'a la n'a y'a sɔrɔ i bɛ tɔn na i bɛ jɛ ni tɔn saritikanw de ye wa o saritikan o saritikan bɛ yen o layidu o layidu kan bɛ yen o bɛnkola o bɛnkola bɛ yen n'i kɛra o kankɔrɔ sɔsɔba ye tɔn tɛ yen tɔn min tɔnden tɛ ɲangi a kɔnɔ sabu tɔnden si man fisa ni tɔn sariya ala bɔtɔlu ye o tiɲɛ CEDEAO k'a fɔ k'a bɛ anw ɲangi u bɛ se ka kun anw fɛ n'a y'a sɔrɔ juguya t'a la n'a y'a sɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali tɛ ka anw degun cogo la min ka jugu sabu n'i y'a lajɛ ɲangi in girinyana kojugu jɛ kun ye ka ɲɔgɔn kun de jɛ kun ye bɛnkora de n terikɛ dɔ bɛ ale ko bakɔrɔni taamakan ye bɛnkoro Musa Traoré yɛrɛ a ye fɛn dɔ fɔ malidenw fɛ o ye jumɛn ye ko baw ka ɲɔgɔn tun sulu kɔnɔ o ka fisa suruku ka don kan ni CEDEAO ko k'a bɛ ɲangi kun ye an ye sariya kankɔrɔ sɔsɔ o ka bɛɛ tiɲɛ ma nka sariya in kankɔrɔ sɔsɔra kun jumɛn na ni Mali se t'o la dun karisa i ye nin kɛ a man ɲɛ o n'a ta bɛɛ komi an ye kelen ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka kuma dɔw bɛ yen kuma minnu n'i y'a lajɛ dɔrɔn o ye jumɛn ye fulakɛ Hamadi i jo tɛ ko dɔ la nka o ka bɛɛ tiɲɛ ma kɛ nka ka wɛrɛ kurukara bɛ ci ko Hamadi jo tɛ ko dɔ la o fana ye dansago ye dɛ sabu min taara ka Mali sɛgɛrɛ Mali cili ko kuma Malidenw ka sa kɔngɔ na e k'a lajɛ san joli diɲɛ bɛɛ wulilen don k'u bɛna anw dɛmɛ o dɛmɛ ka kɛ tiɲɛ ye kɛ nka diɲɛ don o don dɔ bɛ fara an ka degun kan koro dɛmɛ ye fɛn ɲa de wallahi o dɛmɛ ma fɛn ye nka Faransi min bɛ yen n'o tɛ anw ka kulu dɔ ye o fana ka fara anw ɲangibaw fana kan o fana ye damatɛmɛ ye sa dɛ Faransi yɛrɛ a y'i sen don CEDEAO ni UEMOA ka ɲangi na ka na anw juguya la o ko minisiri yɛrɛ de minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ ka ɲangi jugu ta ka anw faso sɛgɛrɛ nin ye dalu min aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tun ko Faransi man ɲi wa nansara yɛrɛ tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye ne Jose Traoré kan k'o dɔn sabu ne bɔra cɛ min na n'o ye Kumi Jose ye a ko tubabu man ɲi tubabu tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye tubabu n'a y'i kɛlɛli daminɛ fo ala ka fara i kan nka ale kɔni tɛ malo tubabuw fɛ fiyewu ale de ko saya ka fisa malo ye tubabu bilen k'ale malo ale tɛna sɔn o ma cɛ min y'o kɛlɛ kɛ n k'o dalen don Kumi ni Kolokani cɛ tɛ tɛmɛ kilo 11 ka se kilo 15 ma Faransi bɛnzɛngɔniya min bɛ Faransi kɔnɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma n ko Côte d'Ivoire jamanakuntigi ko ale ni Emmanuel Macron ye teri de ye nazarakɛ ko teri tɛ ale la u ko di a ko teri tɛ na dɛ ni Alassane Dramane Ouattara ko Emmanuel Macron y'ale teri ye ni Emmanuel Macron yɛrɛ da ko teri t'ale la dun o ye Côte d'Ivoire jamana ye o jamanakuntigi ko a teri de don Emmanuel Macron ko ale teri tɛ maa si ye teri foyi tɛ ale la kabako Faransi dun don min na Modibo Keita b'a fɔ Faransi ye k'a ka minɛnw cɛ ka taa a ma bɛn o ma Faransi lasigiden ye fɛn min fɔ Jean-Yves Le Drian ani anw yɛrɛ ka ciden min tun bɛ diɲɛ lajɛ tɔnba kɛnɛ kan u ye min fɔ an ka lamɛnba ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Nous sommes très préoccupés par les risques que fait courir le déploiement des mercenaires du groupe Wagner. Sɛbɛkɔrɔ kɔnɔ guanen don an sɛbɛkɔrɔ kɔnɔ guanen don Mali bɛɛ ka wele bila kɛlɛcɛw minnu ta ye taɲini ye n'a bɛ f'u ma mercenaire Wagner kɔni. Au bon accomplissement du mandat de la MINUSMA. A bɛna kɛ sabu ye min bɛ gɛlɛya don diɲɛ sɔrɔlasi minnu
n'an y'olu bila ka taa Mali kuma bɔ a bɛ gɛlɛya don olu ka baara la ni ye Faransi lasigiden de ka kuma ye. N balimaw, nin tun ye Jean-Yves Le Drian de ye. L'Europe jamana ye lajɛ min kɛ u farala ɲɔgɔn kan ka tɔnsigi laban min kɛ, ale de y'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ Europe jamana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka Mali ɲangi, ka l'Europe jamana mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka Mali ɲangi cogo min n'a fɔ an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu. A ye nin ko in labɛn, o yɛrɛ ma wasa kɛ ko ye. C'est l'occasion pour moi de répondre à une observation formulée par anw ka lasigiden min bɛ yen, ale de kumana sisan ko ne fana bɛna laseli kɛ nin ye sabu ye, nin ye dalu ye ne bolo nga hakilinata di Faransi ka lasigiden ye min fɔ. mon voisin, l'ambassadeur de France, n'o ye Faransi ka lasigiden ye. certains membres du Conseil de sécurité, ani mɔgɔ dɔw bɛ yan n'olu ye diɲɛ yɛrɛ ka tɔnba ka kɔrɔsigi minnu bɛ yan, qui accusent le gouvernement du Mali olu minnu bɛ ka Mali marabaw ɲangi k'u jalaki de recourir à une société de sécurité privée k'a fɔ ko Mali bɛ ka wele bila lakana kɛlɛcɛw ma n'o ye kɛn yɛrɛ ye lakana kɛlɛcɛw ye. ceux qui entretiennent cette campagne de fausses mɔgɔ minnu bɛ ka nin dala gosi ni ngalon kuma ninnu ye, informations savent pertinemment u b'a dɔn, u b'a sɛbɛkɔrɔ dɔn koyi, u b'a dɔn jɔnkala u yɛrɛ b'a kalama, u b'a dɔn que le Mali n'a pris aucun engagement avec des sociétés de sécurité privées. Mali ma layidu si ta, Mali ma baaraɲɔgɔnya layidu si ta ni lakanakulu ye minnu bɛ baara kɛ u yɛrɛw ye, et qu'il n'y a aucun mercenaire présent sur le territoire du Mali. k'a fɔ ko maa minnu bɛ sara n'u bɛ taa kɛlɛ k'i tɔgɔ la, k'a fɔ ko cɛ kelen bɛ Mali dugukolo kan, o ye jugungalon de ye, o galonfin de ye. Pour sa part, le Mali n'est pas dans une logique de confrontation. K'a fɔ ko Mali ye kɛlɛtigɛla ye wa? Anw nakun tɛ yan k'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ koyi, k'a fɔ ko an bɛna ka na an disi da mɔgɔw la de. Mali nakun tɛ o ye nin kɛnɛ in kan. Pas du tout. Ayisew. Il reste ouvert à tous les partenaires qui souhaitent nous aider. Mali dayɛlɛlen don, maa o maa bɛ yen, jɛɲɔgɔn bɛ yen ko b'a fɛ ka Mali dɛmɛ Mali kungo in na. Dans la lutte contre les défis multiples qui assaillent notre peuple. An ka jamana gwengenen do gɛlɛya jugu minnu na, maa o maa b'a fɛ ka Mali dɛmɛ ka bɔ Mali gwengenen do gɛlɛya minnu na. C'est dans ce cadre que le Mali entretient une relation de o siratigɛ de la Mali kɛn bɛ k'i bolo di coopération d'État à État avec la Fédération. Jamana ni jamana ka lajɛ la dɛ, n'o ye Mali jamana ni Russie jamana de kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Mali bolo bɔ a nɔfɛ, a ye dɛmɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ. Russie. Et c'est depuis 1960. Wa o ma daminɛ bi, o ye kabili Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 san. Et c'est justement à la faveur de cette coopération avec la Russie o jɛɲɔgɔnya kɔrɔba min de bɛ Mali ni Russie cɛ, o sabu de la sa que des instructeurs russes se trouvent actuellement au Mali. Russie la sɔrɔlasiw ka dege karamɔgɔ jolenw o siratigɛ la, u bɛ ka anw ka sɔrɔlasiw dege sɔrɔlasiya la Mali kɔnɔ. Conseiller et former les militaires maliens. Ka se ka Mali sɔrɔlasiw bilasira k'u dege sɔrɔlasiya fɛɛrɛ a n'a dɔnko la. À l'utilisation du matériel acquis par le Mali auprès de la Fédération de Mali yɛrɛ ye kɛlɛminɛ minnu san Russie la bolo dɛ. Russie la de ye a ka dege karamɔgɔw bila olu kana Mali kɔnɔ. Kɛlɛminɛ kura min Mali y'a san u bolo, u ka se ka Mali sɔrɔlasiw dege u boli n'u baaraw la. Chers amis et voisins, n teriw ani n sigiɲɔgɔnw, Mali sigiɲɔgɔnw, je veux que vous compreniez et que vous souteniez le peuple malien. Ne b'a fɛ aw k'a faamu wa ka dɔn Mali jigiya kɔrɔ. Dans sa quête de paix et de stabilité. Basigi ani karama bɛ se ka segin ne faso kɔnɔ cogo min. Les Maliens tiennent à l'unité de leur pays. Mali ka kɔnɔguwa, Mali ka hami min bɛ Mali nin kan bi, o ye Mali jamana dugukolo bɛ se ka to jamana halalaya la cogo min, k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Mali faso ye. Ils sont très attachés à la souveraineté territoriale. Wa Mali ni laminen do a ka dugukolo tigiya halalaya ka to a bolo, a ka dugukolo lakana o ka sabati. Comme laïque et républicaine de la République du Mali. A ka kɛ bɛɛ bɛ kun faso min kɔnɔ, foroba faso Mali, o ye Mali ka laɲini de. Les Maliens disent à l'unisson. Malidenw bi min ɲini bi, u bɛ ka baara min kɛ, Mali bɛ ka min fɔ, fasodenw a ye ɲɔgɔn minɛ. Et quand on est ami et partenaire du Mali, maa o maa ko ye Mali teri ye kɛ, k'e bɛ Mali kanu, e b'a fɛ ka Mali dɛmɛ. On est ami et partenaire avec l'ensemble du peuple malien. Fo k'a sɔrɔ i ni Maliden kuru kara ni Maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen, i b'a fɛ k'i bolo di Malidenw bɛɛ ma, Maliden kelen-kelenna ma ni Mali kuru kara, i b'a fɛ ka Malidenw ni Mali kuru kara bɛɛ de dɛmɛ.
Ils sont opposés à toute amitié avec une partie du peuple. Maoma ne koko Mali tere edun kembe ka Mali den dɔw de ta kulu sabantiya kulu kanu katime Mali den tɔw kan. Contre une partie du peuple. Ka faso den dɔw bila ɲɔgɔn na ka kɛ i n'a fɔ i bɛ dɔ fɛ i ti dɔ fɛ. Plus nous comprenons cela, mieux nous gagnons du temps. Maoma an ka kɛ sa n'an tun y'o faamu waati tɛna kuran bolo. Pour atteindre nos objectifs communs. An bɛɛ ka laɲini mun kɛ an bɛ se ka olu sɔrɔ fasoko la cogo min. I m'a ye Faransi lasigiden ye fɛn min fɔ ani anw yɛrɛw ka ciden min tun bɛ diɲɛ lajɛ tɔnba kɛnɛ kan u ye min fɔ o de tun ye cɛkɔrɔbaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'an ko k'an bɛ Modibo Keyita ko fɔ aw de bɛ Modibo Keyita ko dɔn sisan denmisɛnw hali ne yɛrɛ Modibo ye fanga ta 1960 san san kelen san fila kɔfɛ ne Jose Traoré bangena Modibo Keyita ye san 8 kɛ fanga na Modibo Keyita bɛ bɔ fanga na tuma min na ni ne si cayara o ye san 7 ye ne bɛ mun dɔn Modibo Keyita ko la e ka denmisɛnw ye bi bani minnu yɛrɛw u bɛ mun dɔn Modibo Keyita ko la olu de bɛ kuma Modibo Keyita ko kan k'olu bɛ Modibo Keyita lafasa Modibo Keyita tun tɛ fugari fɛ m'a fɔ Mali denmisɛn bɛɛ ye fugari ye dɛ Modibo Keyita tun ka kisɛ Modibo Keyita a n'a ka président ya a tun ta kungo kɔnɔ hali dumuniw tɛ sɔrɔ ye Modibo Keyita tun cɛsirilen don Modibo Keyita m'u b'a fɔ k'a tɛ nazaraw fɛ ne yɛrɛ Jose tɛ se ka kuma Modibo Keyita n tɛ se ka kuma kan fo n ye n sigira cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɔrɔw ye min fɔ n ye i n'a fɔ Haja Jɔntan Jabate wala ka yafa k'a ma don min na Modibo nana ka bɔ Senegali a y'ale sɔrɔ Bamakɔ Terengariba la a don a ko ma Jose Sanji nana o Modibo Keyita a tun dan bɛ a yɛrɛ la dɛ o de y'a to n'anw ye Choguel ninnu ye mun cogo ninnu na Modibo Keyita fini don ni Modibo Keyita kumaw Choguel i tulo bɛ na wa ni tulo tɛ na aw minnu ye Choguel aw minnu ye a kɛrɛfɛmɔgɔw ye a y'a f'a ye k'an ye jogo damadama ye a la o kɔni Modibo Keyita jogow ye nka Modibo Keyita n'a ye min fɔ a b'o kɛ dɛ Modibo Keyita ka kisɛ dɛ i m'a ye bamanan n'an ka cɛkɔrɔbaw u tun bɛ fugulan dɔ don o fugulan bamanankan a tɔgɔ de ye ko ka banfula an b'a fɔ banfula o tɛ dɛ ko ka banfu la a y'a co dɛ an ka banfu la fu ye fɛn o fɛn ye an ka diɲɛ kɔ an ka baara kɛ an yɛrɛ ka se ka fɛn k'an yɛrɛ ye Mali marabaw aw tɛ don Bamakɔ aw k'a lajɛ aw ye mɔgɔw bila baara minnu na n'a y'a sɔrɔ u bɛ k'a baaraw kɛ n terikɛ dɔ bɛ yen a ko ma jamana nafolo a bilama a dunni ka gɛlɛn dɛ ne ko ne tɛ o baarakɛ bondasow la nka anw ka so filɛ ni hamdalayi maternité fara gɛrɛni n'i y'o minɛ ka bɔ Lafiyabugu sira in bila ka don kare kɔnɔ dɔrɔn kare kunna énergie mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen u kɛn bɛ ka dingɛ in sen a ka ca ni kalo 6 ye bi min yɛrɛ bɛ se k'a fɔ kalo 8 hali bi a ma datugu n'a ko Mali kura tɛ dilan ni kuma dama ye dɛ ne sɔnna i ka kumaw ye Choguel yɔrɔ Asimi kɔnɔ o tɛ kumaw e de bɛ k'a bɛɛ fɔ dɛ i tɛ wuli ka don dugu kɔnɔ i k'a lajɛ i ka kangari da baarakɛlaw ye ni baara min ju jɔna o baara ka kɛ teliya la wa a ka kɛ ka ɲɛ Mali baara ka bɔ taɲini na jamana foroba baaraw bɛ kɛ taɲini de kama n'i ye fɛn o fɛn ye k'o ye baara kɛlen Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ a baara bɛ di minnu ma fɔlɔ minnu b'a di fɔlɔ olu b'u ta minɛ minnu b'a baara kɛ olu b'u ta minɛ minnu kan ka kɔlɔsi olu fana b'u ta minɛ o baara bɛ ɲɛ o baara ti ɲɛ o n'u k'u ka sirabaw dilan min kan ka taa siraba kɔlɔsi i b'a sɔrɔ o ye dɔ minɛ jamana baarakɛla minnu b'a di u ma olu bɛ dɔ minɛ baarakɛla yɛrɛ fana ko k'ale ka dɔ puruti o baara bɛ kɛ baara ɲuman ye kalo 6 kalo 7 o dingɛ in sen nin filɛ nin ye wa u kan ka jamana dingɛ minnu labɔ sisan a tɛ labɔ sisan dɛ u b'a to de ni samiya de sera ni samiya sera waati min u b'a cɛ ka bila dingɛ da la ni ji nana ji b'a cɛ ka don n'a ye a filanan min filɛ nin ne ma min faamu Lafiyabugu kaburudo da la ɲamankulu de bɛ yen Mali baarakɛlaw Mali marabaw tuma o de bɛ mobiliw ɲini ka na o ɲaman cɛ ka t'o fili o wari hakɛ min bɛ sara o la mɔgɔ t'o da dɔn k'a sɔrɔ ɲaman ye engrais de engrais naturel n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ ministère de l'agriculture n'o y'an ka cikɛla ministre bondaso ye ka fara baarakɛla tɔw kan denmisɛnw kana ni ka taa an ka bɔrɔ dilanyɔrɔ la ka bɔrɔ kolo gelen dɔw dilan ka na tɛmɛ belebeleba san k'a di denmisɛnw ma u ka taa Lafiyabugu ɲamancɛyɔrɔ la Badalabugu kulu sanfɛ ɲaman fiman baden min bɛ yen bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen hali k'a fɔ a tigi ye
kwa ka tente na ya tenta kono bi duru wala keme nyama imbe bi cheka ba no kuma na totora buteli ni fenkiri karamu no lu tseka tole lu bi soroka do mobile kono ko cheka ta auto sola wallahi ate dobo kuma na nga barake anga banfula anga njesiri ka doke bro kita ya puma fo ako fara gulofin ay mi fo gulofin ko la chorban mi sorobo hakla jigunu do bismillah otma amanga kan shala gusi amanga kanga wole lagusi amanga kan yere lagusi ka foki gulofin endo o ko te ko awa juli mi be fraje la ko juli tila ko hakli be fraje la ko hakli tila ko miri be fraje la ko miri tila fraje sera ka fente la mi fere nyala sana frafuna sendla ka glo frafuna fundament ko ndoka otuma angana frafuna boko de nganya mu kolosi ambal ma dobe ni fente ma do frajela o kera mirio o kera barayo usted parka dola ngani fente boru rete o kera mirio o kera barayo benyigala otuma ni nyigala imanyigi o barala imanyigi o mirila imira isya de la imira ira de la otmi nani ya kade Chorobana msokorobaw ninkera 1962 bakilensani keme kononton ni bioro ni fla maskalo tli tani woro murubu kita ni kuma ifo bomokoya kaleto fangana antume frembed ale radio Chakrbani musorobaw sonarem ka radio otumidlakati ni mafili radio koni mali radio tungainde ambe sanjulila radio bidlaw fetukuni yani kafo bitatu kan nogo nyiniu an yona nyimo mbola te jedu kulu kanere mali koni stara yoro ababe ken nogoy nu ami nyamambon kuju anti nyamambara kan nyamangelma ko ken nogoy kodi ngodde mbasi sugukone mako alebe nyamansan ku chalade akachikela obiyala so ni nyonche ni nyamambo ne mo kadala abi firede bama ko nyamami ni ka duwa shi so kuno ya Allahu akbar ambalmau tenendo janvier kalo kletani wolonvla samba flani samugani fla turki jamana okala sigide kerenkerene na sigiro benendo on fa jamana malima ani Maroc olu ka jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ kibaroya baaraw sirafe wulikajɔw sirafe ko ni maa fila bisimilara Mali fanga marabolo ɲɛmɔgɔba n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogel Kogala Mayiga ye ko ni maa fila ninnu bisimilalen turkikaw ka lasigiden n'o ye Murat Mustafa Onart ko ale nana kana kibaroyaw fɔ Mali marabolo ɲɛmɔgɔ ye kibaroya min bɛ tali kɛ jamana fila u ka baara ɲɔgɔnya dɔ bɛ se ka fara u ka cogo min na min ye Mali ani Turki jamana ye kabini don tɛmɛnenw na ninnu ye jamanaw ye jamana minnu ye baarabaw kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko da donna hali jamana yɛrɛ o bɛ lahala min na Turkikaw ka lasigiden ko olu ka dɛmɛ na se Mali ma ni wagati gɛlɛman ninnu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Shogel Kogala Mayiga ɲininkalen a ko ale dalen do ala wa limaniyalen do k'a fɔ Turki jamana ye jamana kɔnɔnandi de ye wa u ni Mali ye baaraw kɛ baara minnu kuma dɔ la ni nimisa ma bɔ a la o bɛɛ de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Shogel Kogala Mayiga tun ye mɔgɔ fɔlɔ min bisimila o de ye Turkiw ka lasigiden ye ko a wulitɔ a ye duwawudon kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ Turki jamanakuntigi yɔrɔ la k'a lase Mali marabaw ma min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o fatuli kibaroya min gansera k'olu yɛrɛw ka jamanakuntigi a ye ci kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ a da ale min ye Turki jamana lasigiden Mali kɔnɔ o duwawudon kɔfɛ k'a ye Mali sɔrɔdasiw olu fo u ka baara laban ninnu na kɛlɛdaga minnu bɛ yen n'o bɛ jamana kɔrɔnyan fan fɛ hali ka se jamana cɛmancɛ yan fan fɛ ko ninnu jɔlen bɛ u jɔyɔrɔ la k'a b'a ɲini Mali sɔrɔdasiw fɛ u ka dɔ fara baaraw kan olu minnu ye Turki jamana denw ye u ka dɛmɛ an'u ka dɛmɛ k'o tɛna dɛsɛ Mali la nin dɔɔnin kelen tile ma maa filanan min bisimilara dɔgɔtɔrɔ Shogel Kogala Mayiga fɛ o de ye Abdella El Ghazi Maroc jamana
ka lasigiden min ka baara ɲɛsilen don jamana marabaw ka caw ma ko ale n'a kun tun ye ka ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye dɔnnaya min b'u ni Mali cɛ ni bi dɔnnaya tɛ k'olu fana nana ka na dɔnnaya ninnu kurakuraya wa ko ale nana ci min na Marɔku masakɛ ko de y'a ci ko ni ye Marɔku jamana lajɛ Marɔku ni Mali bɛɛ ye jamana kelen ye Mali ni Marɔku ye jamana minnu n'u jɛlen bɛ tarikuw la hali ni y'an ka dɔfɔw lajɛ fɔ min ma ko culture a ye nin kuma fɔ wa ko hali ni ye ɲinan san lajɛ olu yɛrɛw ye dɛmɛ de kɛ Mali ye hali ka da lekɔliden 250 ma k'olu bɔra Mali kɔnɔ ka t'u ka kalanw kɛ Marɔku kɔnɔ nin kuma in tiɲɛ tigɛra dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga fɛ wa y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ale wulila ka taa dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga sɛgɛrɛ o min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye bi ko nin bɛɛ bɛ don hukumu de kɔnɔ hukumu min n'a bɛ tali kɛ jamana fila ka baara ɲɔgɔnya la dannaya min b'u cɛ o dannaya ninnu na se ka kurakuraya min bɛ tali kɛ hali kuma dɔ la kalan ani énergie o yɔrɔ la fo ka se sɔrɔdasiw yɛrɛw dɛmɛli ma ko nin bɛɛ de tun y'a nali kun ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba bara an ye nin kunnafoni bɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ a ka ca yɔrɔ n'an k'o ma ko primature o kunnafonidilaw yɔrɔ la an balimaw o ntɛnɛn dɔnya kelen na n'o bɛnna janvier kalo tile 17 tɛmɛnen ma ko camion dɔ de an balimaw o ntɛnɛn dɔnya kelen na n'o bɛnna janvier kalo tile 17 tɛmɛnen ma ko camion dɔ de jenina an baaraɲɔgɔn minnu bɛ an sɔngo o y'a jirana k'a fɔ kari tɛmɛnen ko jigitigɛwale de kɛra ye jigitigɛwale min n'a kɛra banbaganciw fɛ ko camion dɔ de tun bɛ bɔla donitayɔrɔ la ko jula camion don ko a jenina yɔrɔ min na o ni baara dugu kɔnɔna baara min n'ale bɛ an sɔngo cercle de la a ko baara in ani an sɔngo dugu kɔnɔna cɛ ko a bɛ kilo 5 ɲɔgɔn bɔ baara dugudenw ɲiningale olu y'a sɛbɛntiya ka fɔ maa minnu ye nin ko in kɛ ka nin camion remorque in jeni ko maaw don minnu ye maa marifatigiw ye o tun bɛ bolimafɛn senfilaw de la motow o y'a jira k'a fɔ nin bolimafɛn min jenina camion in tun bɛ bɔla Gawo k'i kunda an sɔngo de kan ko sira de fɛ ninnu ye tasuma jolenba de fili a bɛ komi u ye binw de minɛ ka nin camion in jeni ko min ye camion yɛrɛ a boliba a n'a ka kɔrɔsigiw fo ka se camion in parantiw n'olu bɛ bolimafɛn galakada de fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni ma to nin na ko de kɛra kunnaja ko ye maa bɛ se ka min fɔ an balimaw o siratigɛ de la an baaraɲɔgɔn min bɛ yen n'a bɛ kunnafonidiso ɲɛmɔgɔya la kunnafonidiso min n'u ko a ma ko RTFM ouverture média ɲiningalen a ko o fana ye kasaraba de kɛ k'o tɛ maa wɛrɛ ye u k'o de ma ko Sa Majesté le Grand Saxe nin bɛɛ kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2022 ko teleso min bɛ yen walima rajoso RTFM o ɲɛmɔgɔba Mahamadu Jaje Sako n'a wele tɔgɔ ye le Grand Saxe ko ale tun bɛ bolimafɛn dɔ de kɔnɔ a tun bɛ bɔla Kayi de k'i kunda Bamakɔ kan ko nin ko in kɛra Bamakɔ ni Kolokani de cɛ bolimafɛn min n'a tun b'a kɔnɔ o bolimafɛn de binna a ma dan binni ma wa a bɛ komi bolimafɛn in kolonkolonna anw ye nin ja in sɔrɔ cogo min na bolimafɛn yɛrɛ n'an baaraɲɔgɔn Mahamadu Jaje Sako Saxe tun b'a kɔnɔ ko bolimafɛn in binnen min ye a sen 4 olu kɔni ɲɛsilen bɛ sanfɛla ma bolimafɛn in bɛ i n'a fɔ a dalen b'a disi de kan ouverture média o kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ Mahamadu Jaje Sako Saxe ko a ɲuman bɔra nin ko in na ko baasi m'a yɛrɛ sɔrɔ nka n balimaw togoya min na aw bɛ se ka nin ko in ɲɛdɔn min ye an baaraɲɔgɔn yɛrɛ Mahamadu Jaje Sako Saxe n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin kasara in kɛra a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Ala tanu tɛ se ka tɛmɛ nin kan an bɛ Kayi cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo ani balimaw ni sinjiw an ye bɛɛ ye k'a fɔ ɲuman donna an natɔla mobili ko kɔni o banna caman bɛ Ala bolo caman bɛ min y'a d'a ma fana a b'o caman b'u bolo ka maliyɛn cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ fo ka Kayi bɛɛ lajɛlen fo ko maliyɛn kunu telefɔni ma ko tigɛ
tigɛ ko foyi ma kɛna k'u hakili sigi fɛn tiɲɛ ka fisa ni fɛntigi tiɲɛ mobili min ni ala y'a don an garijɛgɛ la n'ale tiɲɛna ale caman b'a u bɛ alaw tala in bolo a dibaga fana caman b'a bolo an t'an jigi tigɛ ka bɔ ala la o tɛ foyi kunu bɛɛ jɔrɔla bɛɛ hamina nin bɛ se k'a fɔ don min arinan tɛ yan maaw b'i hakili to an kɔ la ko in ye mun ye denbaya in ko tɛ dɛ ala ye min don an garijɛgɛ la n'o ye radio ni télévision ye an y'o de kalifa maliyɛnw na ko la baara ja ala bɛ se ka maa ka taamasiyɛn dɔ yira la i ko bɛ kɛ cogo di kunu cɛ fara muso ka denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ jɔrɔla kibaruya jɛnsɛnnen kɔfɛ n b'a fɔ bɛɛ ye minnu ye sɔrɔ telefɔni na o minnu ma sɔrɔ telefɔni na foyi tɛ na alhamdulilayi rabil alamin a b'a masanu di ala ma ma sɔrɔ fɛn d'a ma ale de ta ye nin ye ni ni fɛnw ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la mobili wo i du wo i ɲɛ bɛ basigi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'an ka jamana bɛna damakasili kɛ tɔw b'a fɔ fɛn min ma ko plainte ka taa kiribulon na farafinna tɔgɔla kiribulon na ka taa CEDEAO ani IMOA mɔgɔw wele kiri la Choguel Kokala Mayiga a ye barosigi kɛ an ka jamana ka furuba laseli bon n'o ye ORTM ye jamana marakuntigi kalifalen don ale la a ko Mali bɛna CEDEAO ni IMOA ko Mali bɛna wele kiri la Faransi yɛrɛ kɛnbɛ k'i daga sigi anw da la kɛlɛ ani ŋunuŋunukan minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ la Faransi dawaga ko anw ye wele bila Wagner ma nin damakasi in bɛna kɛ farafinna yɛrɛ tilebiyanfan fangabondaso minnu sigilen don kiriko la ka yɛrɛ k'a fɔ ɲangi jugu minnu taara ka Mali sɛgɛrɛ sariya tɛ a tɛ bɛn a ko a dabɔkun ye fɛn min ye o ye mun b'a fɛ ka Mali kari ɲɔgɔn na de u b'a fɛ ka basigibaliya kolokolo Mali kɔnɔ yan Mali dan b'u bolo dugu ma u b'a fɛ k'a folokoto ka Mali tɔ de lase Choguel Kokala Mayiga ani jamana furuba laseli bon ORTM a ka dantigɛliw la kabini Faransi ye ŋaniya ta ka na Mali kɔnɔ yan Faransi nakun wɛrɛ tɛ ka Mali da kolon ci k'a filenkolon ci wa Faransi yɛrɛ ani Mali ye bɛnkan o bɛnkan kɛ ale y'a daji a yɛrɛ de la yala o kɛra k'an ka jamanakuntigiw to fan jumɛn fɛ Choguel Kokala Mayiga a y'o barosigi kɛ an bɛna bi barosigi kɛ o ye o la kumaba dɔw ta ka ɲɛfɔli ka aw ye bisimila fɛrɛ ni dabalitigɛba an ɲɛna min kɛra o ye comme kɛlɛ min kɛra balimaw ni ɲɔgɔn cɛ futunalen don ɲɔgɔn kɔrɔ mais a laban an bɛna sigi ka ɲɔgɔn faamu ne dalen don la u y'a kɛ dɔrɔn parce que ba dɔn sisan ko Mali binnen don bɛɛ bɛ taama Mali kan o de kama an ka baara ye mun ye n b'o fɔ sisan n bɛ tila k'a fɔ président de la transition gouvernement de la transition institution de la transition bɛɛ CNT ani a bɛɛ an hami ye mun ye transition in bɛ ban don min na ko jamana k'a furakɛ k'a sigi n'a sigira ka wula sen fila kan n'a wula sen fila kan k'a latama n'a y'a latama k'a boli ka se an b'a fɔ ko dans le peloton de tête des pays africains o de y'a hami min b'a la o dɔrɔn de don hami wɛrɛ t'an bolo donc aw k'o faamu n'a y'o faamu embargo tɛ se Malilanw la i y'a dɔn hali Ala min ye hadamaden dilan dɔ bɛ yen min b'a fɔ k'olu tɛ sɔn Ala ma mais ni jamanadenw ye min dilan maa kelen maa fila kɔni bɛ se ka sɔrɔ min b'a fɔ ko ma jɛ n'a ye mais ko bɛɛ kɛra pour que bɛɛ kana ne yɛrɛ ye partiw bɛɛ rencontré parce que société civile bɛɛ sɔnna ne ye partiw rencontré siɲɛ fila ka tila ka dɔ rencontré kelen ministre des réformes politiques institutionnelles ministre de la refondation ministre de l'administration territoriale u ye bɛɛ rencontré ka tila ka table ronde kɛ o bɛɛ la u taar'u fɛ kelen tuguni président y'u rencontré kelen président y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni ka taa o kumaw fɛ o bɛɛ la panel de haute personnalité fana ta olu fɛ dɔ sɔrɔla min y'a fɔ k'olu tɛ sɔn olu tɛ sɔn parce que n'i ye premier ministre ka ko de président y'u wele a k'u ma k'o tɛ premier ministre ka ko o ye Mali ko de ne b'aw deli a ye na hakili di maliyɛnw k'u hakili fara ɲɔgɔn kan jamana ka se ka taa ɲɛ mɔgɔw min y'a fɔ k'a tɛna parti dama-damaw don o parti u ɲɛmɔgɔ caman min bɛ intérieur la président du conseil des cercles maire député olu de ye assise session présidé k'a signé k'a fɔ ne bɛ parti la n bɛ parti la donc ni CEDEAO nana fɔ ko inclusivité t'a la c'est que u tɛ k'o dɔn maa minnu ye kuma ta assise kɔnɔ ba 80 ka taa ba 90 o ma deli ka kɛ Mali la minnu ye kuma ta ko hakilina fɔ pendant toute la durée des assises donc n'u y'a fɔ u y'a fɔ dɔrɔn pour que ka Mali lagosi parce que fɛn o fɛn n'a bɛ se ka Mali lagosi u b'a kɛ et puis n'i y'a ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko olu tɛ taa maa dɔ b'olu cɛ 10, 11, 12 juillet 2020 u bɛ ka mɔgɔw faga o dugusɛjɛ
u bɔra k'u bɛ meeting kɛ ka fanga soutenir hadamadenw bɛɛ ka faga e bɛ wuli k'a fɔ k'i bɛ taa meeting kɛ ka mɔgɔw soutenir mɔgɔ minnu y'o kɛ n'a nana fɔ ko bi k'ale tɛ taa n t'a fɔ k'u bɛɛ don mais a caman b'a la u tun b'o kuma de la donc ne kɔni ne ma surprendre mais ne kɔni bɛ min f'u ye an bɛ se ka tɛmɛ o bɛɛ kan président ye welewele kan bila a ka adresse à la nation la u k'o lamɛn u kana n ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne kɔni ne ka bureau dayɛlɛlen don bɛɛ ye u kana n ka fara ɲɔgɔn kan parce que ka Mali bɔ nɔgɔ la c'est-à-dire u ye kuma in fɔ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ Mali dɔn k'a sɔrɔ CEDEAO bɛ Mali ka problème dɔn tigitigi 2018 président sigira don min na mankan wulila jamana la kalo segi o kɔfɛ u y'a ye que jamana bɛ ka lumulamba CEDEAO ye délégation ba dɔ bila ka na Nigeria ministre des affaires étrangères de kun b'a ɲɛmɔgɔya u tilalen u ye rapport dɔ bila o rapport kɔnɔ CEDEAO ko mun ko Mali kɔnɔ élection si kana kɛ man ka kɛ tuguni ni réforme ma kɛ parce que ni réforme ma kɛ mankan mɛna wuli jamana kɔnɔ CEDEAO de y'a sɛbɛn o fangankɔrɔ y'i ban k'o réforme de kɛ o de la mankan wulila avril mars avril élection 2020 kɔfɛ fanga yɛlɛmara CEDEAO délégation bila ka na a y'o yir'u la ko mankan wulila parce que u ma sɔn ka réforme a filanan aw b'a fɔ ko régime démocratique comme fanga min bɛ mugu ci a jamanadenw la k'a sɔrɔ manifestation a droit b'u bolo a bɛ constitution kɔnɔ aw ko mun u ma foyi fɔ ko k'olu kɔni k'olu tɛ se k'a fɔ président ka démissionner mais ni président yɛrɛ démissionner a yɛrɛ ma ou bien ni peuple y'a gɛn en ce moment olu bɛ se k'a sɔn n'a ye mais o de kɛra o mɔgɔw tora kɛnɛ ma fo a sera yɔrɔ dɔ la fanga in dɛsɛra pewu sɔrdasi dama dama des jeunes minnu ye san 15 ka taa san 18 u y'o kɛ kɛlɛ la kɔrɔn fɛ kibaruya tun bɛ an kɔni bolo mɔgɔ caman bolo ko kun b'u labɛnnen don ka maaw faga ka don minɛ k'u déporter pour que u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u nana kɛ ala barika la balawu u ye Mali kisi na président yɛrɛ u y'a bonya président yɛrɛ démissionnera CEDEAO ka problème ye mun ye ne tuguni ko CEDEAO kelen nana sigi ko jagoya fo a ka kɛ san 18 an ye baara daminɛ sɔrdasiw b'a fɔ la mission est sacrée c'est le terrain qui commande o kɔrɔ ye mun ye i bɛ se ka ko dɔ ŋaniya mais ni commencera k'a waliya gɛlɛya dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la e kun ma sigi ni min ye o de nana kɛ mun de kɛra transition a waati fɔlɔ min kɛra peuple wulila 2020 kan laɲini minnu kɛ laɲini 5 de don laɲini fɔlɔfɔlɔ peuple ko fanga dafirila parce que a ye élection choix donc an k'an jija siɲɛ wɛrɛ élection kana namara tuguni an ka élection organisée pour que mankan kana wuli élection kɔfɛ a filanan peuple ko k'a ye min kɔlɔsi ni min ka di fanga y'a b'o de kɛ ni man di a bɛ se k'i minɛ k'i faga aw yɛrɛ ye journaliste o journaliste dɔ minɛ u y'a faga mɔgɔ si t'a dɔn u y'a su dɔ yɔrɔ min na ni jamanadenw wulila k'a fɔ k'olu ma sɔn fanga ma a bɛ mugu ci u la jamanadenw ko k'olu tɛ sɔn ma ko la lutte contre l'impunité la lutte contre la corruption jamanadenw ye mun de kɔlɔsi an ka l'armée bɛɛ y'a dɔn ko jamana tiɲɛla parce que l'armée binna hali ni mɔgɔ dɔ bɔra kɛnɛ ma kana bin an kan tubabu ye Libi ci o conséquence nana an fɛ mɔgɔ y'a sɔrɔ an ka l'armée yɛrɛ a kun faiblilen don o de la 2013 John Kunda ni Amadou Yaya Sanogo nun bɛ bɔ fanga la don min na u ye jateminɛ kɛ ko pour que l'armée jɔ tigitigi miliyari 400 400 milliards o de bɛ ɲini peuple malien fɛ fanga yɛlɛmara ka na 2013 président kura min nana a y'o do fara kan ko 1230 milliards miliyari 1000 miliyari 200 ni miliyari 30 k'a b'o de ɲini peuple fɛ peuple y'o fana d'a ma hali opposition ye vote kɛ an nana mun ye k'a sɔrɔ a bɛna fanga la don min na kɛlɛ kun bɛ Kidal 2020 kɛlɛ ye Mali bɛɛ minɛ terroriste kun bɛ Kidal terroriste ye Mali bɛɛ minɛ an nana mun ye ni wari min bɔra gouvernement caisse kɔnɔ ka taa kɛlɛminɛnw sa o wari a bɛ namara ka tamasiyɛn dama dama wa y'a dɔn an ka jamana ka bɔ n'i b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ u b'a fɔ les vecteurs aériens hélicoptère ni avion kan ka san wari bɔra caisse kɔnɔ ka hélicoptère 6 san a laban armée ye hélicoptère 2 de sɔrɔ hélicoptère 4 wari an ka namura mɔgɔ si t'a dɔn taara min hélicoptère 2 fana min sɔrɔla kalo 2 kɔfɛ nana ye ko ja hélicoptère kɔrɔw de don k'a sɔrɔ u y'a san comme kura de don sɔrdasiw bɛ sa u b'u su don fosse commune la parce que minɛn t'u bolo k'u bɛɛ cɛ ka taa u sutura sɔrdasiw min nɔgɔ bɛ sɔrdasiw la dumuni t'u bolo k'a sɔrɔ wari bɛɛ bɔra sɔrdasiw bɛ bila ka taa kɛlɛ la ni 200 nana marifa bɛ di 150 ma a to marifa tɛ d'u ma kisɛw tɛ d'u ma donc wari bɔra ka avion sa avion ma sa wari bɔra ka camion de transport sa camion de transport kelen a y'a jate 140 000 ka to facturer fo 400 000 ka taa
citerne ta min be jini carburant di sodasma million mugani woro kata facture fo million kemesaba wari betaranina donc wala peuple ku kalete son ko mamni ke faut enquête ka ke ou ka juger la lutte contre la corruption et l'impunité o peuple lañini flanay lañi sabana mais peuple ko lakana bali ay jamana bemni fanga wo fanga nana na nam se ka le lakana ko fanga ka takabuy donc lakana katla ka fo kabini 2001 dongo do président ba fika constitution yelema u ba do ko kanga do constitution le président bijo na ka manda be ban domina aba fika yelema do constitution jamana dumbe wuli kulu mason ababla c'est d'ailleurs ko réforme minun kake ou make donc peuple ko faut réforme kake anani na yemune peuple ko accord d'Alger na be walia akawalia mais ku jija à la banque na ke kamalit donc la ñinu de be malion fait transition na uldi kamau et ni transition nana c'est d'ailleurs bena fanyi ay fait nous bebla ay élection ke dron min bena fangala o de bena dla e mo bo min ye jamana che o ku elilawo jamana che na mo bo min mbulu o kumbe elila ay sambi sabaka élection la donc élection ta nyana wo fo aka jayade pour que nantlana nina problème shikana ke tuni ni président kurana ka jamana jo katanye parce que ba fanga ke chogumina c'est comme si ça ni beta yoro furake ni kanivo pana ibata dronka black refe ni sanji were na be siga kono tuguni amba fe ka furake nogon inka soro kana soro yoro bela donc ni président kurana be barake sida su kale teso ngoke aflana mogo minum be mina yurgurura angubla asabana ka fokambe organi unique sigi kulu tesoma ananina kamba fiko ambe enquêtuke kango bebla asika soma o anga jamana tulu tayo o président nu ukanga miki ka jamana la mali ta fuyo donc ukambonya utla ka fotuguni ko namoke kube ambarso usigeno o ambarko defini donc yeminde fotuguni yado uka force d'attente ni ulite malien don bagali utambanga siraka e uka force d'attente o mo force d'attente kelen kuma fo 2012 jamana bina 2012 o yere non do ke Dakar 2012 ko force d'attente kube mogo basaba o de black na mali o don o ceda o kelen de ka réunion do ma ay min koloshi ne ko ne min koloshi France ministre des affaires étrangères Alain Juppé Sarkozy ka ministre antado alete africain mais aya yero soro o ceda o réunion la ka fo kulute son force d'attente ma ko mogo basaba ko kacha ko parce que ba fe kare belu minun kele o mogo keme duru dorondido est-ce que o yaka problème donc force d'attente in torata amaseka dla fo afrika na franyonka sidawo yere ka fo ku bena unife kanyiningali ke uka jakulu were sigi min fo kula misma sigira mi uya sabote fu na nay misma se ka barke una na minisma sigile a fora malion bay ko minisma benu deme ka terroriste kele ala ba una na fo ko minisma mana kelele ko barkan de bena barkan na le France président François Hollande ako Serval kabena problème saba de régler a folo kabe terrorisme bampeu a flana Mali intégrité territoriale kulba réhabilité a sabana ko onika résolution Nations Unies kulbenu walia au fora 2013 sans segi kofe 2021 terroriste olé kuka tiempo terroriste yirwala ka Mali bemne Mali intégrité territoriale halibi Mali sekata yorobela oni résolution sans wosa ube yelama dola fo nizena Mali gouvernement ko ale teso kube ministre soldats bafla ni keme sabade tikana Mali la an kunta kalama yo décision ta domina uli ni jonde kumana jamana jumende bena ubina yoromina bita munke oshima fo utara dron ka fo ka voter an fana ko nga ambassadeur makaka naso oye mun fa ko tuma korole akole kunta voter pourquoi si ça ba fo ka ta voter ambassadeur kuma korole minnu be fanga la banku de ba fo ka voter minnu be fanga la bi ko ne kana voter an fana ko na nulu masigi ka nyefo nyoe anteso parce que be fen do la malila anye bula ube kuma minnu fo ani ube minke tisira kelena mbe tamashen dama mbe kuma minnu fo galon tashi la de a prévu bembolo ni mo ko ya fo galon do akana mba prévu ral folo bena domina nga président de transition Jonkunda Traoré seben minke ko France kanan deme o lettre est-ce que obado atemalla
a te présidence la a te affaire étrangère a be France hali namma wusera la ambeta internet dika ko saya amma wusera la parce que accord de défense mimbe ani ulice an ya don tigiti ko accord amany malima donc président de la transition fofu kanga yelema douala an ya yelema douala fana aya chuma au papier kono mi sebra kata duma a fora ku benen deme en renseignement et appui aérien o kore mu ou ka hélicoptère na avion de pan nous est mis au be ki barua dama nga soda su benakele ama prévoir yoroshi ku ka soda su benanga do kuluka uyo batu konna gaw Tombouctou u sera nord la ku ko Mali soda su titatu kana u yere ka soldat su ma banani u ka budget milliard kele CFA milliard kele tlewotle CFA milliard kele una na nui katla kana ni chadio kana ni ministre kana ni mawere ko Mali tana jamfanda men na yorola dola ga munge tuguni awya do kele willa 2014 anga soda su ni mouvement che soda su mo chama fara minun tari ido ministre kono ye marfa minula kele kofe Mali armée na ka ba ka marfa min barkan nyemogo mi e français de akono no ko tiseka di Mali ko e sema tay ko sema yo mine kele la ko Mali l'armée ko de marfa sigi Mali armée ma ese mogo sekara mogo min ko kana na edeme 2017 barkan nyemogo bayre ayo conférence de presse do ke maison de la presse la ne be fenu num bese bodi kama ube hakilaw ako ko prévu jonjon bubulu ko mouvement signataire no ko senkelembe terroriste fait ou senflana be gouvernement fait et aw yo don pour que aw tuwele ani uluka kuma mais fe mi ka juguna be pour que me be ko fam mimbe kuma ni jukoro ngonyuma be fo anye ka an haklisi mais barkan sigira domina barkan nyemo ba abora France kana barkan be Sahel jamana nunu la taru bela u ka bazba kumbe Chad atara soldat super ay mun fuye gundola akuma au kanga don an kunna naya Afrique abe san kemebo u yanjagwa an boraya abe san biworo aywa sisa an segina kana anana ka san kemeke au ko don ayo de fa ka soldat su ayaka soldat su u ka bazla faya larjo kasoro uba fa kuna nan de meka terrorisme kele aba fa ka soldat su anana ka san keme de kia France journaliste Laurent Larcher min kumbe o de afo abaka livre la ne yayi abe internet fanaka ni yo don bi ko chama fa mimbe ka ganga jamana kono e bi sika fa mu chugodi anga jamana kono anga hélicoptère ni pankuru u de sika wuli ka ta yorola ni France ma ya maria dama anga jamana kono donc ça veut dire que Mali horaya borala Mali souveraineté Mali yere aka indépendance borala anko de amason odema Assimi Goïta naka gouvernement anko anteson uma ambeta tiringini mimbandeme parce que nous maçons anse ka kalimina sa na yemisa umbolo nous maçons ate dama antara avion do sa America umbolo utara pression ke ufana madama anse ka sa umbolo nantara auka au tirufe abu kukati dama ambeta mogo minfe au se ka pression ke mogo minka o yirisidu o de kama ani risi bena sisa risi kerente jamana chamambe am benaka risi benan deme anga jamana lakana ala barkala kelemino mimbanga armée bolo bi ama delika ke abe sambi sababu ninka se ka soro sankelen kon o de kama bi ambe kelemina kabo décembre kalo mugani wolonwula kana bila aye min da terroriste ka mami ni tora la ulufe ka kelemino chengu bulu ni yuta akachani mi kara santankon aye domine esa obado malionte donc ambo baradela o de mandi doye quoi o de ko be kan tokotnie ou ben baga ni réunion kera dro ou betafo ku ka sanction do malika ku ka Mali président mani Mali premier ministre mani ulube ka malionta adonata borata abe baga le malion hakili kasigi transition à la barkala machit se ka dafri parce que doit ou de bak c'est-à-dire ni jatemine ke uru degra fendo la amason o de maw uru degra nous les minfo ina fo ala de kumana anko awbe min fayi ani min kanga ke u kanga ke kele na be kele fayi abe fenwer ke antesoma aka jatemine ke yelema kira le 24 mai 2021 gouvernement kura sigira le 7 odubi sejebe uko kulube opération militaire arrêtée kube kan deme ambe kele ke nyonfe kubo bebla
ka sɔrɔ sɛbɛn de bɛ ani olu cɛ accord de bɛ n'i b'a fɛ ka bɔ accord la i b'an wele an bɛ sigi i b'a fɔ ko an ye nin signé mais tiɲɛ yɛrɛ la sisan ne b'a fɛ ka bɔ a la an bɛ bɛn a kan i ka sɔrɔdasi bɛ taa don min i b'o fɔ an bɛ labɛn mais ka wuli dɔrɔn ko k'e bɛ taa an ye mun kɔlɔsi i y'a dɔn kɛlɛ in jɛkulu fila de bɛ ka terrorisme in da mɔgɔw kan u b'a fɔ min ma ko JINIM o IAD n'a nɔfɛ mɔgɔw ani EIGS min bɛ Burkina ni Niger frontière la minnu bɛ tiɲɛli kɛ Mali la o ye JINIM mɔgɔw de ye aw b'a fɔ JINIM mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko aw bɛ ka minɛnw cɛ ka taa c'est comme si an b'a fɛ ka Maliyɛnw aw bɛ ninnu to yen u ka jamana minɛn bolo k'a sɔrɔ aw b'a fɔ micro bɛɛ la k'aw bɛ ka Mali dɛmɛ donc o de kama ne ko k'u y'an bila en plein vol c'est-à-dire k'an to avion kɔnɔ u y'an gɛn ka bɔ avion la u digir'u la mais tiɲɛ de don pourquoi parce que an kuma bɛn a kan o de kama an fana kuma comme aw taara sisan accord min bɛ an ni anw cɛ an bɛna yɛlɛma dɔ la an y'a yɛlɛma sisan an y'a sɛbɛn an y'a c'u ma n b'a dɔn ko o fana bɛ sababu min na min b'a fɛ sisan u b'an contrôle la mais an tɛ segin ko parce que Mali ka intérêt t'a la cogo di yɔrɔ dɔ la hali an ka avion an ka hélicoptère an tɛ se ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ dɔ la n'u ma yamaruya d'a ma kɛlɛminɛn sugu dɔ bɛ yen an tɛ se k'a san n'u ma yamaruya d'a ma an tɛ se ka sɔn o ma o an ko o de ka dabila o de la sisan u bɛ mankan la ko a ye nin kɛ de gouvernement illégitime de ko gouvernement kan ka élu de mais gouvernement ye Mali cɛ a kun tɛ gouvernement légitime olu kun b'a soutenir ka sɔrɔ kun bɛ mɔgɔ faga olu ka jamana n'u ye mɔgɔ kelen faga jamana bɛɛ b'olu nɔfɛ yan u bɛ mɔgɔ faga u bɛ wari suɲɛ u bɛ continuer k'u soutenir donc o de kama u tɛ se ka fɛn si imposer an président Assimi Goïta ko k'ale b'a fɛ ka Mali danbe n'a hɔrɔnya segin a ma un état souverain an ka défense ko an t'a négocier mɔgɔ si fɛ olu b'a fɔ k'u y'an dɛmɛ 2013 o de kama an bɛ to jɔnya la olu bolo Afrique ma France dɛmɛ Amérique ma France dɛmɛ 1940 mais waati dɔ sera u ka président de Gaulle a ko Amérique ma a ye minɛnw ta ka taa u sa so an mago t'aw la mais u t'u neni donc sisan u bɛ k'an dɔgɔya u bɛ démarche kɛ ka Mali bloquer yɔrɔ bɛɛ la u bɛ taa banque la banque mondiale BOAD k'a sɔrɔ embargo in ma kɛ dɛ a bɛ kalo dama dama bɔ ni Mali dossier bɛ yɔrɔ o yɔrɔ France bɛ nin sigi France représentant bɛ nin sigi ko u tɛ sɔn Mali dossier ka examiner yɛrɛ a ka don ordre du jour la ka projet bɛɛ bloquer n'i y'o kɛ o tuma an bɛ se ka mun miiri o de kama CEDEAO nana embargo in kɛ an ko olu de b'a jukɔrɔ jamana wɛrɛ de b'a jukɔrɔ mais an ko an ni France cɛ an ni CEDEAO cɛ kɛlɛ bɛ yen sisan mais a laban an bɛ bɛn mun na n'i ye jateminɛ kɛ bi n'i ye France yɛrɛ lajɛ étranger minnu bɛ France ni Algérie bɔra la Maliyɛnw de ka ca n'a bɛɛ ye u somɔgɔw bɛ yen u den bɛ yen u mɔgɔw de bɛ yen est ce que an bɛ se ka bila ninnu contrôle la an tɛ se k'o kɛ olu yɛrɛ bɛ nafolo min don Mali la o ka tɛmɛ ni France ka aide kan France bɛ dɛmɛ kɛ Mali ye donc an ko France ma an bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn a ka tiɲɛ fɔ aw ye aw kana janfa a y'an bonya an bɛ to partenariat la u ko k'olu tɛ sɔn o de ma mais n'i ma sɔn ma an bɛ mun de kɛ an ko ni gouvernement y'a kɛ kɔrɔlen minnu bɛ fanga la bi an kɔni t'o kɛ ni maa o maa n'i tɛ Mali bonya n'i tɛ Mali intérêt lajɛ an tɛ se ka sɔn i ta ma n'o tɛ kɛlɛ wɛrɛ tɛ an ni olu cɛ. dɔw ko wasaden Karim Keita jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛla la o denkɛ don nin Karim Keita in a ko nkan ko kibaruya tun bonyana jamana kɔnɔ kosɛbɛ an baaraɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Burama Ture a yera k'a fɔ o Burama Ture in a bɛ san caman bɔ bi ko a tununa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a fagara de dɔw ko Burama Ture tununa cogo min na ko a tun bɛ bɔla Sebenikɔrɔ de Sebenikɔrɔ ye yɔrɔ de Bamakɔ yan yɔrɔ min tun bɛnnen bɛ Karim Keita jabala ma ko a tununa Sebenikɔrɔ ni a ka denbaya de cɛ kunnafoni sɛbɛn dɔw bɔra dɔw ye jirali kɛ i n'a fɔ le pays fo ka se RFM n'o ɲɛmɔgɔba ye Mahamadu Jajo Sako aw y'o min lamɛn sisan ani Boubacar Yalikoe ninnu delila ka wele kirila sigida sabanan kobe la Karim Keita sɔrɔnaldɔnbaw fɛ a jirala k'a fɔ ninnu ko Karim Keita de ye Burama Soɲa wa ko Burama fara yɛrɛ o wele min kɛra sigida sabanan kobe la ni duguduguma kumaw cayara kosɛbɛ maa dɔw tɔgɔ fɔra nin ko in na i n'a fɔ Papa Mambi Keita ani an baaraɲɔgɔn kunnafonidila n'ale yɛrɛ ye kunnafonidi sɛbɛn min bɛ jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko Sphinx Dramé
o drame nunu bɛ ɲɛma dogo de la Faransi kɔnɔ bi ko nin bɛɛ tun ye Karim Keita n'a nɔfɛmaw ɲɛsiranya de ye. O Karim Keita yɛrɛ waati min na jamana sariya tigilamaw wulila a nɔfɛ k'u b'a minɛ, jamana sariya matarafabaw waati min na a fa n'o tun ye jamanakuntigi ye o ka fanga mparo na don min na ko kabini nin don Karim Keita ye jamana bila, dɔw tun y'a jira k'a fɔ Karim Keita in bɛ Abidjan de, dɔw ko Karim Keita bɛ Émirats Arabes Unis, mɔgɔ caman ye dantigɛli kɛ fo wagati min na a jirala k'a fɔ Karim Keita a wolofa n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o taɲana. Maliden dɔw tun y'a jira k'a fɔ jamana marabaw u ka mangotoli kɛ Karim Keita ye a kana a wolofa u ka jɛnɛjaw o kɛnɛ kan. Dɔw ye nin fɔ o hukumu de la malidenw sigilen bɛ waati min na ka kɔnɔli kɛ yala Karim Keita nana wa walima a tɛna de. O kumaw bɛ senna waati min na min ye kunnafoni sɛbɛn dɔw ye fasirili kɛ. O kunnafoni sɛbɛn o ye kunnafoni caribondaso min bɛ Mali kɔnɔ n'u ko a ma ko Nouvelle Expression. O ɲɛmɔgɔba o ye Béchir Ben Haïdara de. O Béchir Ben Haïdara in ko waati min na Karim Keita fɛlamaw a n'a yɛrɛ baaraɲɔgɔnw n'a teriw tun bɛ laɲini na jamana faamaw fɛ a kana a wolofa u ka jɛnɛjaw kɛnɛ kan. Ko waati kelen Béchir Haïdara ko Karim Keita min tun ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ ko a minɛra Mali dugu min na u k'o de ma ko Zegwa polisiw lakanabaw k'olu y'a minɛ. O Zegwa min n'o bɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la, dɔw y'a jira k'a fɔ Mali dugu laban de don. Ko nin kibaruya in bɔra an baaraɲɔgɔn Béchir Ben Haïdara de da. Ko Béchir Haïdara ɲininkali a ko Karim Keita min minɛra ko Karim Keita wɛrɛ tɛ min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a denkɛ ye, k'o de don. Sigida naaninan ko bɛ a sariya matarafabaw tun ye a laɲini k'a fɔ Karim Keita a ka nɔ minɛ ko togoya di maa bɛ se ka nin faamu. Yala maa bɛ nin faamu cogo di? Min ye Karim Keita yɛrɛ a wolofa ye o ntanyana kari nɛgɛ kaɲa 9 waati. Ko a jirala k'a fɔ o dugujɛ n'o bɛnna tɛnɛ ma janvier kalo tile 17 ko nɛgɛ kaɲa 17 waati ko Karim Keita minɛra. Benno Béchir Haïdara n'ale ye kunnafoni sɛbɛn min bɛ jamana kɔnɔ o k'o de ma ko Nouvelle Expression ɲɛmɔgɔba ye. A ko ni Ala ye a ka fasiri nata ninnu jira na ko a bɛna nin ko in danganamaya. Nin kibaruya in fɔlen Ben Béchir Haïdara fɛ kibaruya wɛrɛ de bɔra. O kibaruya in bɔra kunnafoni di so min yɔrɔ la an k'o de ma ko Ouverture Media. Olu y'a jira k'a fɔ kuma min fɔra ko Karim Keita minɛra Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la n'u tun y'a jira k'a fɔ Zegwa frontière yɛrɛ la ko kuma in tɛ tiɲɛ ye, ko nin kuma in ye nkalon kuma de ye. K'olu yɛrɛw ye Karim Keita fɛlamaw a n'a masurunyamaw ɲininka k'u y'a jira k'a fɔ nin kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko nkalon kuma de don. Ko kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye, ko min ye Karim Keita a dɔgɔkɛ de don walima a kɔrɔkɛ de don n'u ko a ma ko Buba, fana ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita den dɔ ye k'o de yera Mali kɔnɔ a n'a furumuso. Hali kuma dɔ la ko Karim Keita furumuso a n'a denmuso ko ninnu de bɛ Mali kɔnɔ nin waati la. Ouverture Media y'a jira k'a fɔ maliden caman y'a jira k'a fɔ Karim Keita a wolofa n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o ntanyani min kɛra n'o janajaw bolodalen bɛ ka bɛn juma nata ma. Ko b'a ɲini Mali sariya tigiw fɛ, jo sariya matarafabaw, kiiri kɔlɔsilibaw k'u ka Karim Keita bila a kana nin janaja in kɛnɛ kan. Nin ye maliden dɔw ka fɔ ye. Ouverture Media y'a jira k'a fɔ ale ye nin kibaruya in bɔ kunnafoni sɛbɛn min ka bolo kan k'o ye journal Le Pays de ye. Nka fɔ ka se bi ma ko Karim Keita ale kɔni bɛ jamana kɔ kan kabini waati min na Ibrahim Boubacar Keita ka fanga mparo na utu kalo tile 18 san 2020 ko kabini nin don Karim Keita ye Mali bila ko a tun bɛ jamana min na o de ye Côte d'Ivoire ye. An ye nin bɔ Ouverture Media ale ka bɔlɔlɔsiraw kan hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko Le Pays ko ale de ye nin fɔ. Nka cogoya min na aw na se ka nin ko in ɲɛdɔn an baaraɲɔgɔn Ben Béchir Haïdara kunnafonidiso min bɛ Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko Nouvelle Expression o ɲɛmɔgɔba don ko nin kibaruya in bɔra ale de yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ Karim Keita tun minɛra. Anw ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan an sera ka Ben Béchir Haïdara ɲininka yala kuma in tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ de.
aw ni anw radio Benkuma la voix de baramuso tɔgɔla an ka Ben Beshir Haidara an ka fɛla lamɛn yala nin ko in Beshir a kɛra cogo di de i t'a fɔ an ye wa tiɲɛ don wa walima ngalon de don salamu alaikum Razjal nga foli bɛ Joseda ka jamaw bɛɛ ye ayiwa information mun tɛmɛna kunu Karim Keita n'ale IBK denkɛ député kɔrɔ kun don assemblée kɔnɔna na ale ka minɛni ko kuma de kun don ayiwa ne ye kunnafoni dila ye ni min sera ne ma ne bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lase sinon kunnafoni a ma bɔ ne da dɛ kunnafoni ɲɛfɔra ne ye cogo min na ne fana y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛfɔ ten nin bɛɛ de b'an ka baara in kɔnɔna na i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ bi dɔ bɛ wuli kama sini ko tiɲɛ tɛ k'a sɔrɔ kunnafoni sera ne ma mɔgɔ dɔ de ka sira fɛ o ye ne ka kunnafoni dila dɔ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an b'a fɔ source journaliste tɛ se k'i ka source fɔ mɔgɔ ye source min fana don a ma deli ka nkalon tigɛ n ye a ye min fɔ n ye n y'a sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ n y'a sɔrɔ k'a fɔ o don wa n ye kunnafoni labila ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sanfɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ ka fɔ ko ne yɛrɛ de information in di information in ne ye information in di nka a minɛ yɔrɔ la a ma kɛ ne ɲɛna ne kun tɛ yen ne ye kunnafoni dila di kunnafoni dila tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la o nka kunnafoni bɛ s'a ma yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ kunnafoni kɛnɛman don i n'a fɔ kunnafoni jɛlen tɛ ayiwa ne ka baara ye o kɔnɔna de n ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ayiwa a tɔ ye min ye n ma kɛ ala ye k'o dɔn sabula n kun tɛ a kɛ yɔrɔ la Razjal ko Karim ka minɛni ko kuma Zegwa frontière la Mali ni Côte d'Ivoire frontière la ko ne yɛrɛ de Beshir Ben Haidara ko ne yɛrɛ de ko Karim minɛna ayiwa Karim ka minɛni ko kuma in ne ye kunnafoni dila di kunnafoni dila bɛɛ n'a ka source de don wa source min don fana a ma deli ka nkalon tigɛ ne ye dɛ n'a kun delila ka nkalon tigɛ n ye n kun bɛ siga ka ni kunnafoni bila a kɛra tiɲɛ a kɛra nkalon ye o bɛ ale tigi yɛrɛ ni ala de cɛ sabula a ma deli kɔni ka nkalon tigɛ ne ye sabula a ye kunnafoni fɛn fɛn di a y'a sɛgɛsɛgɛ o sɔrɔla tiɲɛ ye ne ye kunnafoni mun bila Karim ka ko la k'a fɔ Karim a natɔ a fa ka banni na n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ye k'a minɛna Zew ka polisiw fɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ ko caman n y'a sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ caman ye fana mɔgɔ fana sɔrɔla k'a fɔ n ye fana ko Karim don ayiwa ne ka baara ye kunnafoni ɲinini de ye ne t'a kɛ yɔrɔ la a ma minɛ ne ɲɛna ne ye min mɛn n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o fɔra n ye n y'o de labila jamanadenw tulo kan a tɔ kɔni ala de b'o tiɲɛ dɔn sisan sabula ko dogolen o dɔnbaa ye ala de ye sinon ne ka kuma tɛ i n'a fɔ ka gɛlɛya sama ka se mɔgɔ dɔ ma walima ka tɔgɔ tiɲɛ sama ka se mɔgɔ dɔ ma ne ye kunnafoni dila de bɛɛ bɛ ne dɔn n ka baara la n ma deli ka u ŋanamu kumaw ni nkalontigɛ kumaw ou bien jamana jeni kumaw ta ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ou bien n ka kunnafoni gafew kɔnɔna na ne ye mun mɛn ne b'a sɛgɛsɛgɛ n'i ye kisɛ sɔrɔ a kan ne b'a labila ayiwa k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ ala yɛrɛ de b'o tiɲɛ dɔn ne ye min sɔrɔ kunnafoni mun dira ne ma kunnafoni mun dara ne kulo kan ne ye jamanadenw ladɔnniya o kunnafoni de la Ambalmao min ye groupement des leaders religieux du Mali alisimɛ kuluw la nin fana ye kuluba de kulu min n'a sigira a bɛ wagati damadɔ bɔ bi u sigikun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka alisimɛya kɔrɔlen minnu ko kaburu ziyara bɛ bɛn minnu ko diinɛ kɔrɔlen a dɔ la ni groupement des leaders religieux kulu in a sigikun ye ka se ka ba don taabolo ninnu na o groupement leader religieux du Mali waati o waati jamana kɔnɔ ni kobaw kɛra ninnu ye kulu minnu n'u bɛ bɔ k'u fɛlaw fɔ o groupement leader religieux du Mali yani Sheriff Ousmane Madani Haidara ka kɛ Mali alisilamɛw ka kuluba ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ye nin groupement leader religieux du Mali a sigira sen ka waati min na a bonya ani a karama bɛɛ lajɛlen tun taara ka di Sheriff Ousmane Madani Haidara de ma wa hali bi a jirala k'a fɔ o Sheriff Ousmane Madani Haidara ye ko ale de ye groupement leader religieux du Mali ɲɛmɔgɔba ye kunungo u tun y'a laɲini ka lajɛ kɛ kunnafonidilaw welela ka taa Korofina u jabala la o jabala in a ye jamaba de ta déclaration n'a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko dantigɛli o dantigɛliw kɛra u ye mun fɔ yala Mali bɛ lahala min na u yɛrɛw fɛla o ye min ye aw ni ne an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn nka kɔrɔfɔ a daminɛra ni Thierno Hadi Cham n'ale ye diinɛ jeturaba ye Mali kɔnɔ an k'ale ka dantigɛli kumaw lamɛn. Mali alisilamɛw groupement des leaders spirituels musulmans du Mali n'a bɛ fɔ a ma ko leader o ɲɛmaaya so tɔgɔ la n'o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara ye a n'a biro maa bɛɛ lajɛlen ani commune minnu bɛ Bamakɔ yan
ani bureau minnu bɛ région ni cercle la Mali fan bɛɛ lajɛlen la an ka foli bɛ aw ye an ka tanuni bɛ aw ye Ala kanunen kɔfɛ bi an ye ɲɔgɔn dalajɛ yan an ka siège la n'o ye an daga yɔrɔ ye an ka hamina ko jamana in na n'o ye Mali ye an bɛ n'o de yira Mali Ala y'o de kalifa anw ma an bɛɛ lajɛlen ye barajuru di Mali de kɔnɔ yan kuma hɛrɛ ani hɛrɛ tana n'o ye Mali sɔrɔ o y'an bɛɛ lajɛlen kungo ye o tuma na leader tɛ se ka sigi ten f'a ka bɔ ka kuma silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ leader yɛlɛma bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ Nino, Chérif Ousmane Madame Haïdara n'ale au conseil président au conseil déclaration kɛ n'o ye ka kibaruya cari jamana in bɛ cogoya min na jamanadenw kan ka kɛ cogoya min na commerçant kan ka min kɛ ɲɔgɔnminɛ kan ka kɛ cogoya min na a y'i da don o la k'o bɛɛ lajɛlen wala o walasa ko o tintin hali bi o hakilila in o mana leader y'a ye k'a fɔ a ka aw wele ka kibaruya in k'a tintin hali ka weleli kɛ ka taa bɛn ma ka weleli kɛ ka taa yafa ma ka weleli kɛ ka taa kɔnɔjɛya ma Ala fan fɛ fɔlɔ ka taa kɔnɔjɛya ma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka taa kɔnɔjɛya ma an ka jamana wolo o kumana sanction min taara ka si Mali ma a tɔɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye anw jamanadenw de kɔngɔ bɛ anw na minɔgɔ banna banaw bɛ yan maa wɛrɛw bɛ fɛ ka diinɛ wɛrɛ façon wɛrɛ ta k'o tintin an kunkolo la o kɛlɛ bɛ yan o n'a ta o ta an sigi fɛ jamaw jamana minnu b'an kɛrɛfɛla la olu kɛra ka ɲangini wɛrɛ ta k'an sɛgɛrɛ o kumana an b'an jigi da mun kan Ala yɛrɛ ka kuma fa innama ali usri yusra innama ali usri yusra gɛlɛya kɔfɛla ye nɔgɔya fana kɔfɛla gɛlɛya b'a la diɲɛlatigɛ y'o de ye su ani tile o kumana an bɛna wele ma da kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma kuma faamuya ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen a kɛli Ala k'o fana nɔgɔya ye jamana in Ala k'a kɛ kuma min bɛna kɛ jamanadenw ye an tɛ foyi ɲini an ka jamana na ni hɛrɛ tɛ ɲɔgɔnminɛ ɲɔgɔn kanu ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na Ala k'an ka jamana basigi Mali bɛ kuma jɔya ka kuma di an balimaw nin de tɛmɛnen kɔfɛ Thierno Hadi Thiam ka dantigɛli o nana da maa min kan o ye Mufa Haidara ale fana au conseil islamique du Mali tɔnden don a wagati o wagati aw b'a dɔn k'a fɔ ni alisilamɛw kun kan ko kibaruya wulila Mufa Haidara a sen bɛ ye o la a fana ye dantigɛli kɛ groupement leader religieux du Mali tɔgɔ la wa kulon yɛrɛ maa don an ka Mufa lamɛn bi an bɛ groupement leaders du Mali siège la Burkina bɛɛ b'a kalama groupement in tɔn ye alisilamɛ tɔn don diinɛ tɔn don sigila jamana in kɔnɔ fɛn min ye diinɛ ka sabatili minnu ka faamuyacogo ye wuridi ye ani ziyara ani mɔlulukɛ ani duba kɔnɔdenw minnu ka faamuya ye maa ka fisa maa ye maa kan ka maa bonya k'a fɔ diɲɛ sigilen bɛ bonya ni koto ɲɔgɔn dala de kama o groupement sigi ni sisan cɛ ko bɔ ko bɔ n'a nana jamana kɔnɔ depuis Mali bila la situation in kɔnɔ 2012 ka se sisan ma leader se yera baara caman na minnu bɛ ka hakilila di ka dɛmɛ kɛ minnu bɛ kɛ sanfɛ minnu bɛ kɛ duguma ka se ka basigi ni lafiya kolosuma nati jamana kɔnɔ ka jamanadenw don da kelen fɛ gɛlɛya min n'a nana jamana politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ groupement ye ɲɔgɔn ye caman k'o la groupement président fɛ yen nka leader siège la président ka sɔn Chérif Madame Haïdara ye caman kɛra ka tɛmɛ groupement ye tɔn fɛnɛ ye o conseil islamique ye groupement ye mamuruya kɔnɔ o conseil bɛ baara o baara fɛnɛ kɛ jamana in kɔnɔ leader sen b'a la ani o conseil bɛ jɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ mais groupement ka base belebele ye fɛn fila ye ko o n'a nana jamana kɔnɔ groupement ka hakilila fɔlɔfɔlɔ a bɛ ko segin ka taa Alahu Taala de ma Ala ye diɲɛ mara di maa minnu ma bi mais maratigi wɛrɛ bɛ n'o ye Alahu Taala u ka mara bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ donc an bɛ situation min kɔnɔ groupement ka yeta n'a ka faamuyata ale maa ye fɛn foyi se ka bɔ a kɔnɔ an ka ko sigi Ala ma tɔɔrɔ n'a y'i sɔrɔ jɔn sɔrɔ i b'a segin ka taa Alahu Taala de ma Ala de bɛ se k'i bɔ ni adamaden bɛ se k'a yɛrɛ bɔ tɔɔrɔ t'an ka jamana in sɔrɔ mais ni ya tɔɔrɔ y'a sɔrɔ Ala de sɔnna Ala y'a latigɛ o hukumu kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ a ye politiki ko la ani jamana fan caman occupera an filɛ nin ye an bɛ se a san 7 san 8 an bɛ ka t'o ma bɛɛ na jamana nana yɛlɛma fɛnɛ fangaburu nana kɛ sunuma nana kɛ jamanadenw murutila gɛlɛya tɔɔrɔ caman nana jamana kɔnɔ an fɛnɛ ni diɲɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ye bɛnkan de ka ni jamana wɛrɛw cɛ o ye mɔgɔ maa bɛ yen i bɛ sigiɲɔgɔnya la hakɛ dɔ bɛ ni sigiɲɔgɔnw cɛ n'aw ye lɛyidu min ta n'aw sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ hakili to bɛɛ lɛyidu la ni gɛlɛya nana o kɔnɔ de bɛ sigiɲɔgɔn da bi ka kuma la gɛlɛya min n'a y'an ka jamana in sɔrɔ nin ye ani CEDEAO ani n'o ye UEMOA ye ani minnu bɛ sɛfa kelen dun an ka jamana faamaw n'u ka hakililaw fɔra ɲɔgɔn kɔ an b'a fɔ ten de wa yetaw tuma kɛ kelen ni o waati in na wa hakilina minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ olu nana décision ta
ka jamana bila ni daga jamana sɛgɛrɛ Mali fɛnɛ jamana ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana in de la tɔɔrɔ n'a y'i sɔrɔ n'aw bɛ kɛlɛ min bɔ ɲɔgɔn cɛ a b'o bila ka dugu min ɲɛsinna jamana ma a bɛ bɔ dugu min kɔnɔ cogo di sanction min n'a taara Mali jamana kama bi maa si ka laɲini tɛ ka sanction in ta mais a taara fɛn min bɛ ɲini jamanadenw fɛ anw yɛrɛ ka kɛ kelen ye parce que n'i y'an kungo seni CEDEAO ma bi an b'a bɛn an ka kungo de la an b'a bɛn an ka jamana baara cogo min na an ka hakililaw de la aw de ye CEDEAO da don a la n'aw yɛrɛ mun ye maliyɛnw ye bi an ka sɔn an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ degun mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ différence mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o to yen an ka jamana ka intérêt lajɛ jamana ka kelenya lajɛ jamana bɛ bɔ cogo di an k'o lajɛ n'an bɛnna fɛn min kan n'an y'o ta ka se CEDEAO ma dalu si tɛ CEDEAO bolo a bɛ tugu jamana kɔ fura foyi t'o la CEDEAO t'a jamana wɛrɛ ye Mali yɛrɛ ye CEDEAO ka jamana dɔ de ye CEDEAO m'a yɛrɛ kiri ye jamanaw de farala ɲɔgɔn kan CEDEAO kiri ye Mali yɛrɛ ye o membre fondateur ye a kelenna Mali de kɔnɔ yan donc gɛlɛya min bɛ anw de fɔlen don ɲɔgɔn kɔ an ka fɔɲɔgɔnya an b'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ ka ɲini an ka jamana politikimɔgɔw fɛ ka ɲini an ka jamana silamɛw fɛ ka ɲini jamana duwɔrɔw fɛ tɔɔrɔ minnu bɛ mɔgɔ m'an da bɛ jamana ko la bi ani jagokɛlaw an bɛɛ ka sɔn ka an hakilila kɛ kelen ye duguw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ cogo min na hakiliw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ an k'o bila bi an ka ɲɔgɔn faamu an ka jamana ma baara cogo di ne dan b'a la n'an ye ɲɔgɔn faamu la Ala faralen bɛ mɔgɔ kan maa minnu kɛra kelen ye n'u ye bɛn sabati yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Ala yɛrɛ bɛ fara kɔ ka bɛn sinsin minnu ka laɲini ye fɛn min ye a bɛ ɲini zawiyatigiw fɛ a bɛ ɲini kalanyɔrɔ bulontigiw fɛ a bɛ ɲini an ka misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ duwawu Ala wele wajibi ye jamanadenw ma an bɛ Ala wele mun na a fɔlɔfɔlɔ ka yafa ɲini Alahu Taala fɛ ani jurumu ko min an ye Ala kota minɛ n'Ala futinɛ b'an kɔrɔ ka ɲini Alahu Taala fɛ a ka yafa an ma an ye min ka an ma ɲɔgɔn na ka yafa ɲini olu fɛ dusukun jɛlen na ka tubi ka segin ka taa Alahu Taala ma n'an b'an'o la an mana ɲɛsin fɛn fɛn ma n'Ala natara sɔnna Ala bɛ dɔgɔya d'a ma a bɛ barika don a la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ hakilisigi ani dusuma Ala ka di maliyɛnw ma kan kelentigiya ani bɛnɲɔgɔnya Ala k'o di maliyɛnw ma jamana politikimɔgɔw jamana marabaaw jamana jagokɛlaw jamana sɛnɛkɛlaw jamanaden min bɔra juma don bɛɛ bɔra ka ka dusumangoya yira tiɲɛ don o ye fɛn ye fɛn min n'a ka bon mais waleya de bɛ ɲini jamanadenw fɛ sisan an bɔra ka meeting kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min dara an kun a ma bɛn an ma an ka yira an ka waleyaw yɛrɛ la k'a fɔ anw ye maliyɛnw ye an b'a fɛ Mali ka hɛrɛ an ka taa an ka dusu in bila ka baara kɛ ni hakili ye ka bɔda ni jamana in sɛgɛnna sa Ala ka bɔda d'an ma a kɛtuma sallallahu alaihi wasallam an balimaw Mufa Hayidara tɛmɛnen kɔfɛ u yɔrɔw nan'u ka dantigɛliw kalan n'a bɛ fɔ a ma ko déclaration o déclaration in todunkan na o kalan na maa fɛ maa min ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye ale ka kumaw kɔnɔ yala o yɔrɔw fɛla ye mun ye o dantigɛli ninnu filɛ nin ye laseli ka bɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ ka da kan farafinna jɛkulu fila CEDEAO ni UEMOA o ye ɲangili bere min ta ka Mali sɛgɛrɛ groupement des leaders spirituels y'a yira k'a fɔ dusukun kamkaminen ni jaabi ninnu sɔrɔ n'o na ni CEDEAO ni UEMOA jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ Mali ka situation politique kan n'o ye politique mankan mun bɛ yan ani problème bɛ Mali kɔnɔ o ɲɔgɔn ye labanna ni ɲangili bere kuraw tali ye ɲangili bere kuraw bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnyaw ni nafolo gɛlɛyaw ni nafolo latɛmɛ siraw ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fanga bondaw ka baara ɲɔgɔnya gɛlɛyaw la donc groupement kɔni y'a ka dusuman kasa yira kuma min na a ye nin kumakan in mɛn a y'a kɔn a dusukun na fɔ ni dan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na parce que a yirala k'a fɔ ɲangili minnu taara tɔnbolo ninnu fɛ n'o ye CEDEAO ni UEMOA ye ni u yɛrɛ ka sariya bere ta sariya sun ta u ye sariyaw yɛrɛ sɔsɔ ɲangili ninnu kɛtuma o n'i y'a jateminɛ ka malidenw yɛrɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya bɛ malidenw kan bi ka sababu kɛ terrorisiya kɛlɛ ye n'o ye mun bɛna bɛnganiw kɛ ani coronavirus bana o tɔɔrɔ n'o kamanagan min maliyɛnw kan n'i nana k'i bɛna ɲangili bɛrɛ wɛrɛ ta ka da Mali kan donc tuma min na groupement ye kuma mɛn u dusukan mana u y'a kɔn ka se a dan bɛɛ lajɛlen na o tuma na groupement bɛ wele ta ka ɲɛsin président de la transition ma a k'a jija ka kuma ɲɔgɔnya dayɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CEDEAO ani Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ɲɔgɔnya la ni fɛn o fɛn cɛ nin ko in na u ka jɛ ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ ye damun ye u ka bɛn ko la k'a ɲini jamanadenw fɛ n'o ye Mali den ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma hali n'a sɔrɔ ŋaniyaw tɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ hakilinaw tɛ kelen ye u ka ɲɔgɔn minɛ
an ka taa bɛn na an ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn wele ka taa basigi ma hakilisigi ani ka weleda kɛ an ka malidenw ye minnu bɛ jagow la k'u hakili to u kana jagofɛnw u kana kɛ sababu ye ka jagofɛnw yɛlɛ walasa ka dɔ fara gɛlɛyaw kan communauté internationale ye baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ Mali dɛmɛ la a bɛ ɲini olu fɛnɛ fɛ vraiment nin ko in na u ka sigi ka fɔ de kɛ u ka taama bere fɔlɔ ye an ka jɛ ka kuma ka cɛ bɛn o kuma ɲini u ni ɲɔgɔn ani o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi ka Mali ka problème lajɛ ni hakili ye o kɔfɛ groupement b'a ɲini k'a yira k'a fɔ hali bi a ka dɛmɛ bɛ transition kan a ka dɛmɛ bɛ transition ye a b'a ɲini a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ a ka démembre n'o ye région bureau ani commune bureau ani cercle bureau ani tɔn fɛn fɛn bɛ groupement kɔnɔ a bɛ ɲini mugadamuw fɛ a bɛ ɲini sekow fɛ a bɛ ɲini kalifaw fɛ zawuyaw kɔnɔ ani groupement tɔndenw ka bato ka yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka batow caya ka ala welew caya ka ala jeliw caya walasa an bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ teliya la ani wasa kɔnɔ nin kɛra Bamakɔ janvier kalo tile 18 san 2022. An balimaw nin tun ye groupement leader religieux du Mali a ka dantigɛli ye dantigɛli min bɛ tali kɛ jamana bɛɛ lahala min kan nin lajɛ in kɛ